Aw ni yakuma, n bɛna recette ni dɔ kɛ bi ni fenugrec ye n'a bɛ mɔgɔ bonya kosɛbɛ. Nka ne ni maanaw ne bɛ régime na, ne yɛrɛ t'a min dɛ. N bɛ k'a dilan ni maana minnu mago b'a la, i n'a fɔ u y'a fɔ a mɛnna. Aw bisimila. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, nin ye fenugrec kisɛ de talen an fɛ, a mugu fana bɛ yen nɔ. Fenugrec an fɛ yen nɔ, n'u b'a fɔ a ma ko hulba, ni arabu ko ko helba, nka an y'a mɛn k'an fɛ yen nɔ a bɛ fɔ ko hulba de. Ale de kisɛ filɛ nin bolo, maa minnu t'a dɔn. A mugu fara a kisɛ kan, a bɛɛ feereta bɛ ne yɛrɛ bolo Mali la, Bamako. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an mago bɛna se mugu de ma bi. An bɛna a kɛ ni mugu de ye, an mako tɛ se kisɛ in ma dɛ. Kisɛ in fana bɛ kɛ ka ko wɛrɛ caman kɛ. An ka tasa ni sanuman talen filɛ nin an fɛ, an bɛna fenugrec mugu kuyɛri fitinin ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko dɔrɔn k'a la. An t'a caya dɛ, sabula n'i y'a caya kuma dɔw la a b'a fɔ k'a bɛ taa i kɛlɛ dɔɔni. O la an b'a da kuyɛri fitinin ɲɛ kelen ma. Wa nin min dilantɔ filɛ nin an fɛ, an b'a dun yanni an ka dumuni kɛ miniti 30 bɔɲɔgɔnko. Walasa a ka se ka don ɲɔgɔn na ka ɲɛ, an mago bɛ se tulu dɔ ma. I n'a fɔ ne ye situlu de k'a la. Maa dɔw bɛ huile d'olive k'a la, nka fenugrec ye fɛn ye a ka kunna, i n'a fɔ kunnaya banna a ko la. N'i y'a kɛ ten cogo la, a kunu man di i fɛ dɛ. Ne bɛ k'a kɛ tan cogoya min na n'an yɛrɛ ka situlu kelen kelen ye, o de kunu bɛ diya an ka mɔgɔw fɛ kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, ne ta in yelen na kosɛbɛ, sabula funteniba de bɛ yan nɔ, situlu yelen ka di. N b'a don firigo kɔnɔna na a ka ja. N'a jara min kɛ, an bɛna a mɔ k'a kɛ kun ye, kun min bɛ se ka tɛmɛ an yɛrɛ gɔnɔ fɛ. Ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn, ne ni maanaw kɔni minnu fasalen don, olu gɔnɔ kɔni man bon. An minnu ka bonya na, anw de gɔnɔ pɛpɛrɛlen don an bolo. I b'a mɔ, i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka min kunu ka taa i kɔnɔna na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ji talen filɛ nin ye an fɛ, a mɔnen ɲuman filɛ nin ye an fɛ. Nin min dilannen filɛ nin ye, i b'a dilan k'a dun diɲɛ don o don miniti 30 bɔɲɔgɔnko yanni i ka dumuni dun. Miniti 30 de ko don dɛ, miniti 30 walima ɛri kelen bɔɲɔgɔnko. K'a fɔ k'i b'a kunu dɔrɔn ka sɔrɔ ka dumuni kɛ, ayi dɛ. I b'a kunu fɔlɔ de, a ka yɛlɛma i kɔnɔ dɔɔni fɔlɔ, o la i bɛ sɔrɔ ka dumuni k'a kan. I bɛ se k'a kɛ tileganyanfɛ fan fɛ, i n'a fɔ tilela. Yanni i ka tilela dun miniti 30 bɔɲɔgɔnko, i b'a nin dilan tan cogoya la dɔrɔn ka sin k'a kunu ten dɔ. Nin de kun b'an fɛ bi k'a fɔ aw ɲɛna. Wa a feereta bɛ ne yɛrɛ bolo. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ la, a tɛ mɛn.